awa sisa sa kɛlɛ sera sufuru kuna sa dɛ bamananw ko ten ko ni kɛlɛ sera sufuru kuna marabaya sa dɔn t'o bɛɛ dɛ i bɛ kɛ cɛ ye de asilamɛw an bɛ yafa ɲɔgɔn ma kuma dɔw baara dɔw bɛ yen olu ka girin dɔɔni nka a tɛ ɲɛ f'a ka fɔ ten bi ma fugaridenya bila farafinna dɛ n b'a fɔ tan parce que n'i ma fɔ cogo de bɛ kuma ninnu na n'i ma fɔ ten sisan n bɛna fɔ ko n ye mɔgɔw nɛni bi ma fugaridenya bila farafinna ya a ma farafinna kɛ foyi ye sisan ko kumakan minnu bɔra ko ni Mali ma sɔn ka wete k'a dati kɔrɔ la u teliya maa minnu n'u b'a la ka dɔɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ bi an yɛrɛ ka yeli la n'o ka fisa anw ma nka a tɛ an maraba kɔrɔw a t'olu arranger minnu b'a fɛ ka an ka jamana bisi k'a tulo bɔ a da man di olu la minnu b'a fɛ ka jamana kɛ jamana jugusagoden ye a da man di olu la minnu b'a fɛ ka jamana du kama kɔrɔ ka jamana kɛ bɔnbɔn ye k'a mugan a da man di olu la ko kuma ko n'an ma sɔn k'a k'olu ta ye u ye fɛn dɔw fɔ an ye nin fɔ minɛli bidaya ko a kuma sera sa an ka lajɛ an ka sumudu dɔɔni kɛ o kɔrɔ ye di ka cɔri dɔɔni ka don dɔ kɔlɔn se ka bila don dɔ min ɲɔgɔn ye o kɔrɔ ye di o furancɛriw bɛ datugu o BCEAO bɛ jɔ n tɛ kuma i tɔgɔ la dɛ n ko ne de tɔgɔ la ni ne kɔni tɔgɔ la don wa k'a ta ka taa n'a ye BCEAO k'a ci su la karamɔgɔkɛ kuma jugu tɛ koyi heyi kabi ɲɛma suya a bɛ ji bɔ parce que a bɛna fɔ ko nin ye kunfin kumaw ye ɔ mɔgɔw ka wari bɛ yen n'i y'a ye i bɛ sigi i bɛ wajuli kɛ heyi an tɛ wajuli kɛ ni maa si ye ni Ala ka dɛmɛ tɛ bi hawlillahi wa quwwati kabini tubabuw ma na Mali la yan Mali bɛ yan a kun bɛ Mali kun bɛ yan ka sɔrɔ BCEAO ma jɔ yan Mali kun bɛ yan ka sɔrɔ Mali ma don CEDEAO la Mali kun bɛ yan ka sɔrɔ Mali ni Faransi ma ɲɔgɔn ye ne ye kuma in fɔ ka kɔrɔ bɛ segin a kan heyi tɛ kuma maa tɔgɔ la tɛ kuma faama tɔgɔ la parce que n'i kumana dɔrɔn u bɛ taa monter a ko k'a bɛ transition dɛmɛ a ko k'a bɛ transition kɔ Hasimi ne t'a dɔn ani sɔrɔsi tɔ minnu bɛ baara kɛ t'u si dɔn mago t'a si la ne n'a si ma deli ka sigi n t'a fɛ n'u ka sigi nka ne ɲɛ bɛ min na bamananw ko ten ko surukuti ɲuman da bɛɛ nin de ma n kɛlen na Ala bonya na ni Faransi ko ko ka min kɛ yan a man ɲi anw ma a ka ɲi Faransi de ma o danaya bɛn yɔrɔ n dan b'o la n'o bɛ da n'o bɛ wuli balimaya t'anw ni tubabu cɛ koyi hali an wolo tɛ kelen ye an tɛ continent kelen na wa farajɛ tɛ baraji ɲini na fana tubabu bɛ baraji de ɲini yan u b'a ni élection in bɛ kɛ tubabu dɔ de bɛna sigi Mali kunna Faransi partiw de bɛ yan n'a kɛra date la Faransɛw de bɛ sigi Mali kunna ɔ ni yɔrɔ ye ala jumɛn donc tubabu b'a fɔ k'u bɛ démocratie kɛlɛ kɛ démocratie kɛlɛ kɛli kɔrɔ ye di ko jagoya fanga kana sigi an kunna a kɔrɔ to ya ko civil fanga de ka ɲi ko sɔrɔsi fanga ye jagoya fanga ye u bɛ jamanadenw tɔɔrɔ u bɛ jamanadenw fɛn o kumana hɔrɔnya bɛ fanga dɔ in de la n'o ye civiliw ka fanga ye baasi t'a la y'a dɔn o kɛlɛ bɛ k'anw de ye sa o bon n'anw yɛrɛ de ko a ye sɔrɔsi to an kunna u ka an bisi aw ko cogo di e ne n bɛ n ka du kɔnɔ n ko ka tigɛdɛgɛ na tobi e y'i to i ka du kɔnɔ ko k'a kɛ to ye e ka du don wa ne ka du don an ni Faransi ta ko ne dabali ne t'a fɔ CEDEAO ko Faransi de don n'i ye sɛnugu jɔlen ye kala b'a kɔnɔ an farafin jamana dama tuma an tɛ ɲɔgɔn dɔn jamana minnu bɛ CEDEAO la olu bɛ se ka fɛn dɔ wajibiya Mali kan olu bɛ se ka embargo kɛ Mali kan nka ne tɛ dɔwɛrɛ fɔ dɛ bɛ ci bila a bɛɛ ma tu ka fisa wara ma wara ka fisa tu ma ni Faransi y'a nege n'a ye frontières datugu Côte d'Ivoire ta a y'a fɔ Alasani ye u ka logo bɛ tolu bolo ye u ka baranda namasa bɛ tolu bolo ye a b'olu ka jamanadenw de mago sa ye a foyi tɛ sa u ma yan Maliyɛn bɛ balo yan i bɛ san kelen kɛ ka balo i tɛ logo jira nka Côte d'Ivoire san kelen Côte d'Ivoire logo bɛ don Mali la yan n'a tigɛra min bɛna kɛ u bɛna ye an ni jamana minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a b'a ni anw na de yan fɛn minnu bɛna feere a bɛ nin Mali la tu ka fisa wara ma wara ka fisa tu ma ala anw ni tubabu filɛ mɔgɔw mana wuli farafinna tubabu de b'an dɛmɛ an ka partenaire wallahi u tala k'anw dɛmɛ u bɛ fɛn ɲini de la
ngalena alala ube fengini de la haklima be bodon eto bu blebe na ayra farafin fei ati baraji na islam ya côté dine côté comme be sigi ka kashulu no fe ko bala ka onde deme Kalau ke war côté dore benga ko koy ngo kolongsa me dunya kolongsa duna oro mina muba bali faramale nga kire sisa lakini ka uta tubula nebe min fo akhulasa kun kuma do de na kadiya mina na mandiya toy parce que benim fo adama de na man chugo do pa ande una modin an shita dem sengo jugo bele koy hey mama e sande be soro ni modin isera modin soro ante dem sengo jugo bele de na man chugo do I modin ba fi shuma tout da mo ke ku fugar deunde parce que uma sega sabali ambar ko le damado damaka uma sega sabali ambar ko kalo damado damaka usegira katu were ke jonde unye ku dajuru di umara ba koroba awa ni min bita osrafe an labene do akko kama aw mi vo an boka ni mambe to an fe wala bi to an fe ula wade be min bla fa mauma na segiru ko abayere de ba dam na odele ande o cewo ce faraje kele lidam ne ka rekle ka segi ko ay sadam tayo kada fita kera yana yau ibi tade na be kemiya be ko esrafe iti segide wira ba don ko wallahi ni faraje kele lidam ne ka jamana kula ede ba bla le tabla de qur'ane u jogo fon yo walan tardo de do ulu tay lande lil mustaqbal ulu te ko de dabla ode différence bu ni farafici an ga kele ta roja na dam ne doron ko ni doron parce que mamu be video kala kan la sran CDAO ye kan la sran francien ulu de bena ulu ka baro wolole de fleur flani na sa non anya fo on sran na mi wende on sran na mi wende e aw e minge malla francien o kala aw re mi ndonga ya madama mi mamu be fanda no fe kelela ya wi minga ona ya francien re o kana façon jamana munu ba kono ka fere francien ma ulu de ka ni jamana ni francien achi jamana ni tobu ya achi ayachi na diun yele bi wa on bodela bolski mo koro yanse odema wa halsa ambo kele ndela toujours angam madadoro on de ka sa on ket faraje bulu kuma on ye bagawndi ngoton nun sigira binyo na odeka ton fen skile fle imo atoy di CDAO Nations Unies a beski mbede pour que nangwambe minga sa ko domina ambu beka wari na kamera labe on beto bulo ka duni nimbe domina wari rete papier bile numéro de do o bella be beto bulo amba be kala ba domina numéro abi sebe dona ko ni wari hakede be kuna ete bieti dima bile ni ba ke komi no bi balema aba sra dima ka koyi ni ba ke komi no te balema aba atajmidu jere kono adama de halala wari ko ki bali ko lawe jere rodmen koyi ulu bela pression min ke sisan dafe jamana be ka don ni dundulu bana gerabe ke mundulu la ni francina iya umna ka duma nu ye yanchi ubitla ubisika jamana mai nga komi a fama barka bani de kacha afrique munu yere fere ku faso sanu boyoro fere ku kadgu fere kadgu kolo fere kadgu jugoro fon fere kadgu deun fere ku yere fere nga ajmai bana ne tala hal furake ufi ni bana na halite furake ufi ni ka fanga chena halite do ufi ibe ga bu fe ya blaise bu fe ya nyon to fo de dam na sam munu ya u dawye ku fofo ye na soro sisa ko ki dawye no ba nye ye halka sondoro u ka fanga ko ntiena na ana soni do dima ya parce que wi kala onde no fe na ya o awye bo president mena français fe ni tatiena ni ma arabu jamana do yini bisla na fon fe tatiena be gasla me parce que ni fanga tieni bolo i tatiene ni mi tatiena o be ke na kadi kuma mina ni ba on bishi ni ba on mina ka feruma inu kadi bitani u ka pale o kono bi bismillah u bi laja inu buka kafo to kan fola munum bi ate to buwe de ate to kan yere me
ok an yɛrɛ dama doya koyi an maliyɛn dama do n'an ye ɲɔgɔn feere ya a bɛ kanw de la yan wallahi jirikuru mɛnna ji la cogo cogo a tɛ kɛ bama ye hali n'a sɔrɔ ko fili bɛ fanga in na marakɛla ninnu hali ni fili b'u la bamananw ko ten ko n'i ka wulujugu faa dɔ ta b'i kin Afiriki fan tɔw ɲɛ bɛ ka bɔ Mali fɛ tuma min na o ye maliyɛnw yɛrɛ kɛ kuma ye ka duloki bɔ an jɔnni mun bi yan a ye tiɲɛ fɔ ani Ala cɛla an jɔnni mun bi yan n'an kun tɛ mɔnɛ ko an ka faamaw tɛ se ka tiɲɛ fɔ tubabuw ye an jɔnni mun don mɔnɛ kasi ja o kuma kun ye kuma de ye ja tiɲɛ tɛ sisan an y'o o kuma fɔbaw sɔrɔ fana an tilala ka bila olu contre la ka tila k'olu bagabaga k'u bɛ ka min fɔ ko y'u yɛrɛ ka kuma ye n'o tɛ anw kɔni ye jɔndenw de ye anw bi yan ni Faransi ko cogo min an ko ten anw ye mun de modèle ye ka mɔɔw yɛlɛ jiri kan k'a ju tigɛ n'u ye an t'a ye a to n ka kuma ninnu fɔ ta quoi parce que an bɛ n'u yɛlɛ jiri de kan ka jiri ju tigɛ n'u ye bon ni nin bɔra ye wallahi ni maliyɛn murutira nin ma ko embargo kɛra ni embargo kungurunin ni tɔn kungurunin ko a kɛra sababu ye ka Mali reculer ka segin jamana ka ɲɛta ka bɔ jamana ka ɲɛta ma ka bɔ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ma faama min bɛ na o kɔfɛ o ye a bɛ fɔ ma ko a tɛ sɛ dabɔ ji la a tɛ ba dabɔ ji la o b'a nakan dɔn ninnu banna min ma e bɛ sɔn o bɛɛ de ma i bɛ sɔrɔ ka na ninnu bɛ min ɲini aw b'o dɔn dugujukɔrɔ fɛnko y'a la tulonkɛ kan e k'anw lajɛ hali an ka commerce a bɛɛ cira an ka commerçants bɛ sɔrɔ kɛ ni sira o sira a bɛɛ minɛna k'a bɛɛ feere jamana wɛrɛw ma wa anw kelen tɛ an dafɛ jamana bɛɛ b'a la n'i ye tubabu da den ye yɔrɔ o yɔrɔ k'a tɛ fɛn f'olu ye o y'a sɔrɔ u sago sɔrɔ n bɛ yenkaw la taa Afiriki jamana dɔw bɛ yen ni démocratie ko don la ilaha illallah n ko an ka maa kalannen bɛ mɔnɛ don b'a la u bɛ ɲini k'an fa ni mɔnɛ ni démocratie ko don minnu ye troisième mandat kɛ sisan tubabu ye mun f'olu ye CEDEAO ye embargo jumɛn ta olu kama sɔrɔsi bɛ yɔrɔ wɛrɛ kunna o u bɛ ka fɛn fɔ yan uruwa bɛ jamana minnu kunna tubabu Amérique ye fɛn f'olu yan y'a dɔn élection tɛ kɛ da ye uruwa ye dɛ n filɛ ne yɛrɛ fila la n denkɛ filɛ o de bɛna bila nɔ na n mɔden filɛ o bɛ bila n denkɛ nɔ na o bɛ jamana minnu na tubabu bɛ mun f'olu ye a t'a to an ka dɔnmaya nka ni danga kɔgɔra adamaden wolo la danga n'a kwari wolo la ni barika banna ni faguna Abubakar radiyallahu anhu a ko hey saya ɲini i bɛ ɲɛnamaya sɔrɔ ko jitɔ bɛ sago caman de kɛ yan'a sa don cɛ an ka mada tubabu ye a ye mun ɲa ye san 60 i dajuru bɛ maa bolo a bɛ ka taa i suuli b'a nɔfɛ n'a ko a ka taa yɔrɔ wɛrɛ a bɛ taa ye o ma foyi ɲɛ i ye mɛ kalo damadɔ i murutira i b'a la ka dɔ k'i yɛrɛ ye i t'a dɔn ko muruti de ka fisa o ko la ka tɛmɛ dajuru di kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ na ne ka nin kuma in kɔ kari bi i y'a fɔ a ka kɔrɔ i fugariden i segin i kɔ de a y'a to n k'a fɔ tan ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ maa maa b'a fɔ i bɛ nin kuma in kɔ kari bi i tun bɛ tubabu kɛlɛ ka kɔrɔ mɛ sisan a kɛra sɛbɛ ye i se i reculer la parce que anw bɛ ten de maliyɛn bɛ ten a bɛ ko dɔ fɔ ko n bɛ nin de nɔfɛ nka n'a sɛbɛlama nana hali ni min wa a ye wari dunnaw minɛ n'u y'a bɛnkɛ minɛ don min na a bɛ kuma yɛlɛma ni turu sera a binakɛ ma a bɛ kuma yɛlɛma n'a fɔra k'a yɛrɛ ye dɔ dun a bɛ kuma yɛlɛma jamana jumɛn delila ka jɔ ten jamana jumɛn delila ka jɔ ten et puis u t'a fɔ ka b'u yɛrɛ yɔrɔ dɛ maa o maa b'a la an b'a bɛɛ kalama a bɛɛ bɛ fɛn de minɛ jukɔrɔ ka wuli ka na manamanakan fɔ n'o tɛ n'a ka di a fɔ Mali ka feere Faransi ma o ye kungo ye mais i t'a fɔ n'anw tɔgɔ ye i t'anw bagabaga i t'anw lasiran ne bɛ min fɔ fanga ka jɔ a jɔyɔrɔ la nafolotigiw ka sabali a waati pɛridi kan fantanw ka sabali hali n'an bɛ bu dun an k'a fɔ an tɛ sɔn an ka jamana ka se ka jɔ ni ze ye ni Ala sɔnna o ye ne t'a fɔ ne tɛ o conseil ɲɛmaa ye n t'a kɔmaa ye n tɛ tɔnna n tɛ foyi la ne t'a fɔ mɔgɔ tɔgɔ la dɛ nka ne bɛ kɛ ka nin fɔ n yɛrɛ tɔgɔ la n'a ye maa min convaincu ni tugura an na o y'o ye n'a m'i convaincu don dɔ kɔni an n'a fɔ ko ne tun y'a fɔ ne ta ye o de ye dɛ
ne a do shedda ka do buru fiela koy parce que ubita ni ta do ka interpréter vidéo kala haramu yale munu man fe ya ubita ta sa kelima akunya ta kalama o ata do est-ce qu'il y a pas conséquence donc ne ba be don a conséquence te dajgi ka botaka a conséquence te fie tigenena a conséquence te nyo bali ka fale ate mali samie fale wa ngalo do ha datu nyere te tien ubitla ku denga do anga a fara fi damate nyondo ya fe bebe do malla ka datu le to ya tete datu ku me dro ku nyew ya fando la datu ku me juin ya fando la datu ku me fenda ma mi ni to bu yara ka jamana fambo la dambola datu le do marama fe ya fando la wa ok ma on nalo mawde ya ni datu ku na an nanzigi ko ka anfa na ba soro fele la tuko mina an na mi do dugu trafiki daw fe biato balonana sakalo tal fla dote trafiki la e trafiku ga sugu de jara sake e trafiki jamana de ba haram ya te islam ya ta haram ya islam ya mi haram ya fe haram ya li nabi ga fe ndagale trafiki li e proge fuito la afle kabidi an mo kew be jamana kuna nyema soro jamana kula an fauna na kuna nyema soro jamana kula an bina kew na kuna nyema soro jamana kula la ilaha illallah itafika mi vo fo andogonu na jamana kuna ama hireke fuyeta da ay jamana jume doni dala na masabali toroka bamano woti ande fo bonanga ka koroko mama ni ma shishi muyu ate mana enyena ni tasuma shishi damne ni shishi mapuila ayele te bo enyena ko dusuma ngote fatu gonina yana ka suma wuli politicien mun ba kuma na ambu don yo on se connaît qui ba ambi nyondo yo be ambe bi nyondo ya e be fe ka mbe akadema ini francisca te mena busoli ko mi francine ni na buso ka korot kuma andu don ya abe ba ka interpersonnel de no fe o be kena ka ngalo be da jonna ya ay election akana kede atsika ke aya ke abora abe ma woda kile unde kono ya ne felay ne ma force la mo to la de ne a fo misiri kono ya nya fo nyere to la na be na franchement yo na ma be o ma ne bia inshallah hali franchire ya don wallahi hali to mu ba don ko bebe ka kanga ya jamana waraw de be ka an hina min nga an yere be ka an yere kele ya ka ke kori kala e ka fini fara jamana waraw nyebe ka bon fe kuma min an yere ko ante fui ni ambar ko inde ya ka kesa de an Allah je ni mimi na ke ambar ko yere ndige de be mala sa ka kesa an Allah je uba fo ambar ko mi na be fere mi ga da madela sa nga se go shido akuba ka bwana sa dokera duko kolo biya jibia ambar ko psika munje malima no mafasa jamana de barabi kesira ni ala sonama ni sigi ka mo ka deme kono ni deme mana bi dokew kasoro bon negede deme o deme bo ko ka ya politique mo do ba famba bedu o de la ka yala ka ordi do ma ka so ya bo bedu ba don kom on me doni min so ran yere obseka on ga kono na ko be nyana waya di dungo juguyate on be doni min so ran yere ya obseka nga ko nyana boya no ya nyana bo ka dan rom na nga dan folo nga barake ni ala mi fara nga domina yoyi ma tsika pani ma wara kamai angana kembala fuka tansa wallahi ne mana an yɛrɛ kam ma kɔrɔbaw no an ka ma kalaniw n'u y'an mangutu ka tila k'a ye u b'a ɲini an ka fasan cogo min na ne tɛ se k'o fila fara ɲɔgɔn kan e k'a lajɛ n'an an ka yan a kɛra wajulikɛla ye o a kɛra politiki mɔgɔ ye a kɛra n'u kɔntana jamana u b'a fɔ cogo di n'u kɔntana u b'an fɔ k'an kɛ maaba ye k'an ka maakɔrɔbaw fɔ Sonjata kun bɛ tan Asika Mohamed kun bɛ tan nin kun bɛ tan minnu ye cɛfarinya kɛ ka kɔrɔ u b'o fɔ nka bi e min b'o fɔ yɛrɛ bɛ kɛ sɛ ye ka kɛ i fasan ka sɔn a bɛɛ ma mun kɛra dɔ kɛra koyi
do kara faraje batolla de ati foye nous fait tirer ati foye parce que do baraji kula bu ka intérêt de ni ngane kaba ko yara ulu ba nyini de kata du ka jamana de umma ude akuin kaba ko mayoro yode ulu bina accord munun siya ubina fengea u yara ta dunde ma tika to ba fani kili chamba mveo tato u feide do be président ke ga wuli ali sotu bulu ubina nga dugu woro fen chien ba chien kata du u de onde ma to u de balo chiko kan tiko halu ka wulu balo chiko kan na onde undai a bebe bon ver nate beba to jamana chama mbi adugu kulo ere alama foi bla bolo chiko foi to bolo dugu ina ya mata yo na dugu to fo pétrole bi bo fenga mobile be jo arana foya fo ponda gasoil no fe kuma be o de be buka pétrole do vagon gono katana kupta ko ko dugula kana o kele de ban refe ngolu ta du de uma ngam bala kan de fere kam so fere kam mo de fere ka jamana fere munu yɛrɛ kalanna ni yakila kulu bina kunu dɔɔni olu bina se ka ɲɛya ka muruti farida bamananw ko ten ko ni ye nɛgɛ ta gwangala ni y'a bila gwangala tina dɔ wɛrɛ fɔ nɛgɛ kan kɔ n'a tun kɛra ten an ma farafina hɔrɔnyara o nka kuma bɛɛ dɔ de b'a fɔ a ye nin bɔ a la ni nin ma sɔn a ta ma a y'o bɔ a la ne bɛ sɔn ne bɛ bila a la u b'o dama de la n'o tɛ ne tɛ fanga ne t'u nɔfɛ u ka sow kɔnɔ dɛ nka u b'a la ka kuma minnu fɔ a ka di jamanaden ye wa a man d'a ye jamanaden b'a dɔn ko jamana ka bɔ b'a la wa a t'a la de amuna ayere te ambete faranyonga ka fo ko oho ambe felay election bien bla la election ye munye mala election ye bien e campagne ndamne sa buna nam doro uba fe doro ka fe fangani do ta doro ka sigi mali kuna ngate manjuko ya koroina ambe to la kalo damado sangele sanfla iba fa coup d'état wala kala e ka farafina yere la farafina fanga be coup d'état sur coup d'état a fanga bebe ka kuncheni coup d'état ay lu fe ilaje e kan ke ba fo ko iba farafina be ka ke ko ma ay bagawndi ambe be sheria ko nunu be ka andu nga ayre sombe oho ko andu awa ine tadda kurunya damado ni mi ya famu oyoyi ne ma fa ko sebe ne ka elema de sete ne ka elema ngani ko ni fela yi ambarko na ba ke sababu ya ngan siga an kuka ka wajulu ke ya ne sone do ama na ba ke sababu ya ngan mikoro bo misiri la ne son baba na ba ke sababu ya ngan shidi bila ne son baba na be tafiya tafiya koro inda ka an vifa abi benema na be tamaka ta wajulu ke ro la an wa entraînement re dam na kama bama ko kinshite ne tsika bintama alhamdulillah kuma inde awa ni mi ya famu yoyi nganda mani famu na haujara da bora ka video ke ka jamana de hauja ko ho anga tutala note ambisa biya blaka tutala ay balogo jumangea subhanakallahumma wa bihamdika